Chere fla fla wa mi deska o tegine ka wa jamuka mani fla jamuka mi ya dabora mali shifna ko bela jelen ka mamba be fu dante fuli mina ka fuli ke ka nyishi mali mi fa shi mali ko kan amo be fu aka kanuna sabla dimanche jamuka ite fo a shiko amo fu aka o kanuna ana ni do okin babu fla babu folo ou de jeunesse et innovation sociale, le modèle associatif comme moteur du développement local. Donc au cadre comme on a eu bla djakou do mani ou bena ou dado ou ka baroula chifna ko fana bula la sonama djakuli ngala ngini femi baraba ngelu bulu dado ola barin akuna traji ngula ka ni chifna ko ma mimbe talike ou ka sigida yiri wali kan la sonama ane onde ma bena nyoso jamuka en konnana 600 jamuka o taguflana mani la sonama ane mawro fana na nyoso jamuka konnana mi konnana ulufna bena udado ukabara dawla ka nyefoli ke ala aywa minute bi seba bonyon ko la ani mbina la jereke nimba to bisiku dado ukabara la chugo na mafolo oui fait de Ségou Sangaré jakulu ni aleka unika joy ou quoi si d'agnéta et association pour le développement durable du cercle de Sélégué ADCS nala sonamani onde mabnanyo so salam alaikum Ségou Sangaré ikakene salam taala barakatuh ile jakulu mabai sonamna kuma dima nala sono maflana ali Ibrahima Sangaré ni ali kulabe enyoma yote nala sonamali flamina adadu barabu nukanga ke jamukanya akwa jakulu rega la ni femi amna datu bla jelena jamuka fana konna na sabla ko ni ambala ka utala ko mandi musulaka doba ancelani ala sonamani oyi femi ramata dunia ala de musoyi ni soni ngara le fana dadu jakulu musulaka ujore ni jakulu konna na ala sonama amna kuma di ale fana ma jamuka konna na nindi barata bolo soni aminyon soro shirif la télé de la Grenada jeunesse et développement. Ségou Sangaré, quoique AMI for une association Nyamabai, ni auka akina te fenre kaseka silingi nyeta ko usabati tugomina. Ibsegi dabala au na kuyi anga plateau kan jakuli akala ni. Voilà, donc ambe singa la jebani la membra bela jelen fotuguni mali kono ani mali ko kan kren ni ala silingi cercle commune wolon fla bela jelen kono. Nali kuye kanga jakulu yere fo bien ka bo en kalama et puis ka mɔgɔw kunnafoni an ka lancement b'a la lancement min ni o bolodalen don ka avril kalo tile 5 ka bɛn n'o ye san 2026 voilà donc an ka tɔn yɛrɛ bɔra san k'a fɔ Silingi cercle yiriwali kuntagalajan tɔn yɛrɛ sigira o de kama an ka association assemblée générale o kɛra CSM kɔnɔ septembre kalo tile 9 san 2023 voilà donc a daminɛ ma fo bi an ka cercle commune 7 ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn kalama sira bɛɛ lajɛlen fɛ avril 2025 an bɔra an taara foli bila kɛ commune 7 in kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ an ni a ladala ɲɛmɔgɔw a politiki ɲɛmɔgɔw jeunesse an balakaw a bɛɛ an ni a bɛɛ kelen-kelen sigira commune 7 kelen-kelen bɛɛ donc ka daminɛ ma fo bi an hakili la an lakodɔnna ka kɔn an ka visite communale ye an ni préfet ni commune marabagaw ni maraden bɛɛ cercle marabagaw plutôt an taara ka taa 22 septembre 2024 an yi ɲɛnamaya an ma da la Mali yɛrɛ mumɛ ka fɔ ko cercle dɔ sɔrɔla min sera ka an ta ɲɔgɔnna kɛ cercle commune 7 bɛɛ anw de bɛɛ fêtera yɔrɔ kelen na Kangari Bantanterrain kan le 22 septembre 2024 o don na cercle mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan fo daruya minnu bali ka ye a kɛnɛ kan voilà k'a daminɛ ma fo bi alhamdulilayi an bɛ ɲɔgɔn kalama fɛn bɛɛ la o ɲɛna aw ka hakilina ye min ye ni o ye aw ka laɲiniba ye Silingi la minnu bɛ se ka yiriwa kuntagalajan cogo min na aw ka association yala i bɛ se k'i da don a sigicogo la kabini san jumɛn a bɛ segin kan. Très bien an ka association kura de don ani découpage administratif kura de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye
Séléné cercle yɛrɛ ye arrondissement fila de ye l'arrondissement de Kangare et l'arrondissement de Kourouba. Voilà, donc arrondissement de Kourouba o ye commune saba ye Tchagadougou Jalakɔrɔ Ɲagana ani Kourouba. D'accord. Voilà, donc avant le découpage administratif olu tun bɛ Kati mara de fɛ. Donc o yɔrɔ la an bɛ président Assimi Goïta ni a ka jama bɛɛ fo nin kɛnɛ kan. Donc découpage nin kuma fɔra depuis activité mais k'a lawaleya o kɛra olu de ka wagati kɔnɔna na wa a lawaleyali kɛra Séléné cercle kɔnɔna tɔnɔ de ye anw bɛ de b'an ta kalama a ye anw nafa ka tɛmɛ Mali cercle kura bɛɛ kan. Donc ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ Tchagadougou Jalakɔrɔ ka bɔ yen ka taa Kati i bɛ Welesebugu tɛmɛ ka Bamako tɛmɛ ka sɔrɔ ka kilo 15 de kɛ walasa i ka se olu ka cercle ma. Donc o tun ye olu ka commune saba ye. Bon commune fila b'a kɔnɔ sinon saba la commune de Baya, la commune de Tawandougou, la commune de Sangarani olu fɛnɛ tun ye ka cercle ye Yanfoyila cercle de. Donc ni anw tun b'a fɛ ka taa an ka cercle kɔnɔ pour que i kana ba tigɛ i bɛ kilo 150 ou bien kilo 200 de kɛ walasa an fɛnɛ tun ka se an ka cercle kɔnɔ. Donc découpage nin ye a fɔra de k'a dabɔra ka administration gɛrɛ population na. Donc a ye anw ka administration gɛrɛ an ka population na Selefugu o ye an ka commune gɛrɛ ye o commune tun bɛ Kangaba de fɛ. D'accord, on va te revenir. Voilà. Merci beaucoup Sangaré. Alors an bɛna kuma di min ma o de ye Ibrahima Sangaré. Je crois que aw bɛɛ ne den plateau in kan yan nɔ. Ok, donc je crois que labɛnba min b'aw bolo e de ye ko labɛnba ɲɛmaa ye i bɛ se k'i da don a la labɛn in a bɛ taa sira jumɛn ni sira jumɛn kan a bɛ kɛ cogo jumɛnw na. D'accord, n bɛ i fo ka lamɛn jɛmɛjɛkuru bɛɛ lajɛlen fo ka Sirifula maa maa bɛ k'a lajɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka cercle de Séléné population min bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma. I bɔra ka ɲininkali mun kɛ n'o ye lancement officiel ye labɛn minnu b'an bolo k'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ ko labɛn belebele de bɛ an bolo parce que n'i ye tɔn sigi ko tɔn kan ka baara kɛ il faut que tɔn ka lakodɔn bon tɔn lakodɔnni a bɛ baara dɔw de kɛ pour que tɔn ka se k'a lakodɔn a bɛ fɔ de ma ko lancement officiel donc o b'an bolo le 5 avril. Donc kabini association in créera ni de ye a ka baaraba fɔlɔ ye sa. Baaraba fɔlɔ tɛ an ye assemblée générale kɛ i n'a fɔ ko président bɔra k'a fɔ cogo min na an ye assemblée générale kɛ assemblée générale kɔfɛ fɛnɛ an ye visite communale kɛ maintenant ni de ye ka an ka activité minnu kan ka kɛ officiellement pour que a ka dɔn k'a fɔ k'an bɛna baara daminɛ. Maintenant san 2026 kɔnɔ. Voilà san 2026 kɔnɔ donc an bɛn'o de kɛ maintenant fɛnba caman labɛnnen b'an bolo an kɛlen bɛ ka wele bila Séléné cercle commune 7 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma a sifinnakaw a musolakaw a kulun labɛnbaga fɛn o fɛn an kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka donsow an kɛlen bɛ ka wele bila o ma fɛn o fɛn n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'i bɛ na ni culture kɔnɔna la an wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka n'i seko ani damayira kɛ kɛnɛ in kan quoi voilà an wele bilalen don fɛnɛ an ka mara ka daminɛ préfet la ka jigin bɛɛ lajɛlen maire-lakaw wele bilalen don bɛɛ ma bɛɛ b'i ye kɛnɛ kan ni mɔgɔw kɔni bɛ wasa kɔni na i bɛ se kɛnɛ kan ayiwa labɛn in kɔnɔna na je crois que aw ka laɲiniba yɛrɛ ye jumɛn ye nin bɛɛ la. an ka laɲiniba ye mun ye labɛn nin kɛnɛ kan d'abord k'a yira mɔgɔw la fɛnɛ k'a fɔ ko an ka association de bɛ yen n'o ye ADCS ye en même temps fɛnɛ k'a yira mɔgɔw la fɛnɛ k'a fɔ ni lancement kɛra an ka rapport d'activité min b'an bolo k'o présenter mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ an b'a fɛ ka nin de kɛ parce que an ye comme an y'a f'i ɲɛna cogo min na visite communale kɛra commune 7 in an bɔra bɛɛ la kelen kelen an n'u sigira ka kuma donc gɛlɛya min bɛ commune kɔnɔ donc o ɲɛfɔra an ɲɛna yan'an k'an kɛ baara kan il faut k'an ka kodɔn autorités la n'o ye maires ani préfets ani commandants ani jeunesse ani musolakaw donc an n'u bɛɛ kumana maintenant an bɛna baara de daminɛ donc o baara daminɛli ɲɛbilaw de ye nin quoi. D'accord. Voilà. Alors association pour le développement durable du cercle de Séléné. Séléné a été érigé en cercle il y a juste 2 ans je crois bien. 2 ans, oui. D'accord. Alors Bibina, je crois que Agogo 9 communes de Bakono. 7 communes de Bakono. Alors est-ce que labɛn kɔnɔna na est-ce que aw ni sifinnakaw kelen bɛ ka bolodiɲɔgɔnma kɛ cogo jumɛn na pour que olu fana sen ka yala kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon nin kɔnɔna la labɛn kɔnɔna la an ni président du conseil de cercle an n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ commune fɛn o fɛn commune 7 fɛn fɛn bɛ
bɛ yen nɔ président jeunesse bɛɛ fɛnɛ bɛɛ ladɔnniyalen don a la bɛɛ fɛnɛ cɛsirilen don a musolakaw fɛnɛ cɛsirilen don parce que nin ye fɛn dɔ de ye min bɛ jeunesse yɛrɛ de nafa kosɛbɛ kosɛbɛ d'abord a bɛ kɛ sababu ye ka cercle ni commune 7 jeunesse kala ka don ɲɔgɔn na i n'a fɔ ko découpage yɛrɛ initiative kɛra mun ye ka administration gɛrɛ population na donc l'administration gɛrɛ la population na il faudrait aussi que population leader minnu bɛ yen nɔ olu fɛnɛ ka ɲɔgɔn dɔn donc nin kɛnɛ kan i b'a dɔn an ka bureau in kɔnɔna la commune bɛɛ b'a kɔnɔ donc ni commune bɛɛ b'a kɔnɔ donc n'an bɛ baara min kɛ a bɛ ka kɛ cercle de ye donc commune bɛɛ responsable de b'a kɔnɔ en même temps fɛnɛ maire fɛn fɛn bɛ commune ninnu kɔnɔ o maire fɛnɛ bɛɛ b'a kɔnɔ donc olu bɛɛ welelen bɛ kɛnɛ kan fɛnɛ très bien donc n'o tɛmɛna lajɛli in kuntagalajan joli de b'a la a bɛ don joli de ta tile joli baara de don bon officiellement tile kelen baara de don a bɛ daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 ka taa ban nɛgɛ kaɲa 17 waati fɛn caman b'a kɔnɔ ok ni ala sɔnna an bɛna sigi ma sɔɔni monsieur Sekou Sangare alors jɛkulu in je crois que aw y'a sigi laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye min b'a to bɛɛ bɔra ka fɔ cogo min na selingaden bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na et puis ka se ka dɔ fara a yiriwa kan cogo min na alors selenge mun y'a bila hakilina in na i y'a fɔ daminɛ la ko ka dɔ fara selenge yiriwali kan mais en dehors de ça laɲini wɛrɛ jumɛn de bɛ aw la n'aw ye jɛkulu in bila sen kan voilà donc laɲini giriman fɔlɔ ye min ye pour que aw ka se ka na ni yiriwa ye o ye ɲɔgɔn dɔn ye fɔlɔ ni ɲɔgɔn dɔn k'a fɔ ko aw ka ko bɛɛ kɛra kelen ye ni kelenya nana sabati aw ni ɲɔgɔn cɛla la donc o la aw dɛsɛkun bɛ dɔgɔya ni commune 7 ninnu bɛɛ ye kelen ye kɔrɔlen mais indépendance de kɔnɔna na découpage fɔlɔ min kɛra o de tun ye ninnu bɛɛ bila administration fɛ sira wɛrɛ fɛ sinon il faut voir Sɛrɛfugu ba bɛ Sɛrɛfugu ni a ka cercle ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Kaba ye donc bibi in na olu filɛ Selenge kɔnɔna na donc nin zone ninnu fɛnɛ min filɛ ni u tun ka jan u ka yɔrɔ la an bɛɛ faralen filɛ ɲɔgɔn kan sinfonya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ min ye furu ye min ye filomaɲɔgɔnya ye hali an ka culture an ka tariku a bɛɛ ye kelen kɛlɛ fosi ma kɛ depuis an ka tariku la k'a fɔ ko nin dugu dɔ participera fɛn dɔ la ko dɔ ma participera n'i y'a jateminɛ n'i y'a faamu kosɛbɛ association ka laɲini dɔ fana y'o ye ka segin ni laadala kɔrɔw très bien o de la balimakɛ ye accent kɛ donsolakaw kan voilà an balimakɛ min bɛ an ka donsow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔya bi vie Sɔ Kante hali sɔgɔma na ni a kumana olu kɔni ko vraiment u percé ninnu k'an kɔnɔ parce que donsow ka lancement kɛ depuis 2025 kɔnɔna na donc sisan anw olu bɛna taa jɛ sisan ka baara ɲɔgɔnya de kɛ voilà a kɔni ɲininen don bɛɛ ka na ni mɔgɔ min tora kɔfɛ n fan bɛ k'i ta ye quoi. Très bien est-ce que jɛkulu i bɛ se ka i da don maa hakɛ joli bɛ association in kɔnɔna na k'a fɔ ko a composé len don ni nin maa ninnu hakɛw de ye. très bien an ka bureau o ye mɔgɔ 49 ani personne de ressources mɔgɔ kelen mɔgɔ 49 sɔrɔla cogoya min na cercle ye 7 ye donc cercle kelen mɔgɔ 7 commune ye 7 ye cercle commune 7 ye donc commune kelen a exigera o bɛɛ ka na ni mɔgɔ 7 de ye donc mɔgɔ 7 sigiyɔrɔma 7 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ na ni kɔnɔ musolaka joli de b'a la parce que les femmes sont les femmes sont bien représentées dans l'association parce qu'on a exigé les minimums chaque commune des femmes les minimums voilà donc au lieu comme un jeune jeune a majeure partie est jeune dit d'accord très bien parce que en association kɔnɔ cɛkɔrɔba minnu b'a la au-delà de 50 ans ni o ka ca o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan d'accord a tɔ bɛ dans la partie de la trentaine quarantaine voilà i ma entouré ye ok voilà bon nin y'an ka image yɛrɛ de ye d'accord voilà très bien il faut avoir des jeunes bras valides pour pouvoir vraiment tenir voilà les bouts de tunnel inchallah alors bibina ani bi jeunesse développement kɔnɔna na an wulila ka se fo Selenge ani association maaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ko k'olu ka wuli ka jɔ ye ayiwa Selenge ka se ka yiriwa cogo min na ka tɛmɛ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan n b'a dɔn k'a fɔ contexte min fana bɛ yen nɔ c'est pas facile du tout alors est-ce que association je crois que bɛ senna ka taa ni san kelen bi c'est ça oui assemblée yɛrɛ ka le 9 septembre 2023 alors est-ce que labɛn sen fɛ aw kelen bɛ ka Selenge ɲɛmaw i n'a fɔ mairilakaw je crois que commandant ka sɔrɔ yen sisan yala bɛɛ association est-ce que bɛɛ associé len don baara in na wa
awɔ bɛɛ associé len don baara in na parce que d'abord n'i bɛ mɔgɔba wele i bɛ papier dɔ de kɛ k'a d'a ma donc an ye lettre d'invitation donc an y'a kɛ k'a d'u ma donc pratiquement u bɛɛ informé len don en même temps ka kɔni fɛnɛ ye sigikafɔw de kɛra o voilà bɛn kɛra sigikafɔw de kɛra tournée mun kɛra commune bɛɛ kɔnɔna la an n'u de sigira k'a fɔ k'a fɔ nin problème degun de bɛ cercle la nin degun de bɛ cercle kɔnɔ bon tɔn b'a fɛ ka baara daminɛ maintenant o baara daminɛ o lancement o de ye le 5 ye et puis yanni le 5 o fɛnɛ cɛ a ɲɛfɔlu fɛnɛ ɲɛna k'a fɔ nin bɛ yen nɔ nin bɛ yen nɔ nin bɛ yen nɔ très bien i ko degun i bɛ se ka bakuruba la degunbaw jumɛn de kan ka sɔrɔ yen nɔ bi na Selenge mara la ni o bɛ ka dangari parce que an ka hakilina ye min ye an ka wulikajɔ ye min ye sifinnakaw bɛ se ka b'u yɛrɛ la cogo min na est ce que a bɛ ka baara ka o kan sifinnakaw jɔyɔrɔ ani an balakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw min b'a to parce que ni olu jɔyɔrɔ ma bonya kosɛbɛ yiriwali bɛ gɛlɛya bon effectivement degunba bɛ yen i n'a fɔ jumɛn dɔ du jeune la d'abord o ye denmisɛnninw ka baara sɔrɔbaliya ye très bien o ye degun belebeleba ye denmisɛnninw fɛnɛ formation t'u bolo manque d'emploi voilà manque d'emploi bɛ yen bon an balakaw fɛnɛ ka bolomayɛlɛma kɛ ka fɛn dɔw sɔrɔ u yɛrɛ bolo donc o fɛnɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ bon n'i ye Selenge yɛrɛ jateminɛ périmètre min bɛ Selenge normalement denmisɛnninw kan ka bénéficier kosɛbɛ jardin baaraw jardin baara ninnu donc olu o bɛɛ ye degun dɔ ye maintenant n'an ni ɲɛmɔgɔw sigira ka kuma tel que par exemple hali an ka lancement don ODRS directeur welelen bɛ kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔ welelen bɛ kɛnɛ kan parce que u b'ale ka domaine kɔnɔna la donc ni jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛ kɛ kɛnɛ kan donc degun min bɛ jeunesse hakilinata fɔ bɛɛ b'i ka hakilinata fɔ mais Selenge ye activité principale ba yɛrɛ ye jumɛn ye Selenge activité principale o sɛnɛ de ye o sɛnɛ comment nakɔ fɛn périmètre sɛnɛ voilà ani mɔni ani bagan mara donc pratiquement o ye Selenge est ce que sanu bɔ bolo la orpaillage officiellement o tɛ yen nɔ fɔlɔ hali n'a sɔrɔ a bɛ yen a bɛ ka kɛ dugu la quoi très bien se k'a fɔ k'a bɛ yen quoi très bien alors yan'an ka kuma di an balakaw ma est ce que parce que n'a ma ye k'a fɔ ko association min don ɲɛta ko de don parce que sifinnakaw ni musolakaw aw ye dɔ fɔ olu la est ce que i n'a fɔ muso min bɛ furu kɛrɛnkɛrɛnnen musomaninw min bɛ furu à l'âge prématuré par exemple k'a daminɛ 15 ans ninnu na est ce que association wuli ka jɔ tɛ olu dɔw fana ye min b'a to musolakaw fana bɛ se ka bila u ka hakɛw fana kɔnɔ wa parce que ko yiriwa bɛɛ de b'a kɔnɔ i n'a fɔ baara ye min fɔ a fɔ cogoya min na c'est à dire tɔn in yɛrɛ sigikun belebeleba de ye olu ye an balakaw u ka kalan ka se ka sabati voilà an balakaw ani sifinnakaw ta ye a domaine bɛɛ lajɛlen minnu ye kalan sɔrɔ déjà olu bɛ se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na c'est ça parce que kalan ma dabɔ i n'a fɔ an ka mɔgɔ bɛ min don ɲɔgɔn kun na n'i kalanna i man k'i ka choix kɛ baara in na non i ye san 20 ni kɔ kɛ kalan min na non o kan k'i balo voilà donc nin de y'an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye bon degun fɛnɛ min bɛ yen min bɛ ta ka nin catégorie fila sɛgɛrɛ min ye sifinnakaw ye ani min ye musolakaw ye a kɛra npogotigi ka furu joona ye a kɛra ka den bila baara kolo gɛlɛn na ka sɔrɔ u si ma se baara minnu ma walima ka denmisɛnnin dɔ jago u ba exploitation sera fan o fan nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka kɛlɛ kɔnɔna na voilà bon min ye an ka autorité ye yɔrɔ ye vie communale la an n'olu ye ɲɔgɔn ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ni préfet fana ka victime fana sigi a dama na donc an bɔra an ni préfet ye ɲɔgɔn ye an bɔra yen o victime la o de kɔfɛ sa ni an sɔrɔla ka lancement boloda très bien voilà donc kitusu dira wa k'a fɔ ko faamaw b'aw kɔ k'aw dɛmɛ baara in na a dan na très bien alors an ka kuma d'an balakaw ma sisan je crois que a fana labɛnnen don c'est Ramata Doumbia alors ko di basi tile ka kɛnɛ basi foyi tɛ na alhamdulillah ko nɛrɛ kɔni t'i la kɔni nɛrɛ tɛ na filaw ta ye ayiwa émission diyalen ba i bɛ Chérifla TV kumaso kɔnɔ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma dakuru yan fɔlɔ min bɛ n bolo fɔlɔ ne ye madame Sumaworo Ramata Doumbia d'accord n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na Chérifla TV filɛbaga bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka foli bɛ a baarakɛlaw yɛrɛ ye kosɛbɛ aw ni cɛsiri inchallah n bɛ foli kɛ Selenge cercle commune 7 bɛɛ lajɛlen n bɛ foli k'u bɛɛ ye a diyara n ye k'a ɲɛsin musolakaw fana ma k'a ɲɛsin musolakaw ma ne yɛrɛ sigira yan o de ye okumu kɔnɔ ani sifinnakaw d'accord alors i sigi kun ye o de ye ka kuma an balakaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan in kɔnɔna na jɔyɔrɔ minnu b'aw la ayiwa aw fana ka yeta jumɛn b'aw la jɛkulu in kɔnɔna na yala i bɛ se ka mun de fɔ yeta min b'an na jɛkulu in kɔnɔna la n'i ko jamana kɔnɔ ko denmisɛnnin ko muso o ye tiɲɛ ni sifinnakaw denmisɛnnin na muso la n'u bolo don fɛn kɔrɔ an b'u dɛmɛ
a taga ko ɲuman na ni min filɛ kɔnɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ cercle kɔnɔ cɛ ni muso an bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que a ka se ka taga ɲɛ muso bɛɛ kɔni welelen don cercle a nin 7 muso bɛɛ de welelen don u kana an ka se k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ pour que jamana ko ni cercle a bɛ taga ɲɛ cogo min o labɛn kɔni a ka d'an ye an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ d'accord musolakaw fana mobiliselen don baara in na musolakaw mobiliselen don alors est-ce que baara in kɔnɔna na je crois que est-ce que aw yɛrɛ nimisi wasalen don musow ka représentation na jɛkulu in kɔnɔna la wa bon baara in kɔnɔna na an nimisi wasalen don parce que mun na ni dugutigilakaw ni jeunesse u tɛ se ka foyi daminɛ an kɔ u tɛ fɛn daminɛ an ɲinɛ ma depuis baara in daminɛna u b'an ladɔnniya donc a kan ka taga bolo min fɛ an ka jɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a labɛn foyi tɛ yen u bɛ ka min k'an ɲinɛ ma ko bɛɛ lamɛnna bɛɛ ka hakilinata tara ni e ɲininka en tant que ni ye muso ye bi bi in na alors e bɛ se ka mun de fɔ en termes de recommandations par rapport aux travaux qui seront organisés peut-être le 2 non le 5 avril alors aw ka lasigiba in senfɛ ni e ɲininkara laɲinibaw jumɛn bɛ e la o la ni ne ɲininkara laɲiniba minnu bɛ ne la sisan o ye i n'a fɔ denmisɛnninw ka baarako denmisɛnnin musoman n'a cɛman na sifinnakaw donc n'olu ma taga ɲɛ sɔrɔ an tɛ taga ɲɛ sɔrɔ dɛmɛ fɛn fɛn kan ka kɛ olu ka s'u yɛrɛ kɔrɔ o laɲini kɔni o ka d'an ye o bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la o ye ne ka laɲini o ye musolaka bɛɛ fana ka laɲini parce que jamana tɛ taga ɲɛ denmisɛnninw kɔ tant que u ma s'u yɛrɛ kɔrɔ jamana tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ donc sifinnaka musoman n'a cɛman an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara bɛ tɛ tubabu baara ye mais i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ cogo min o laɲini kɔni fɛɛrɛ ka se ka tigɛ o la alors musolakaw ne ɲininkara bi gɛlɛyaba jumɛn bɛ sɔrɔ musolakaw kan bi Selenge maraw la bon Selenge mara la gɛlɛya bɛ musolakaw kan i n'a fɔ jumɛn Selenge musolakaw bɛ yen sisan n filɛ k'o de kelen fɔ nin denmisɛnninw i bɛ timinadiya de kɛ pour que u ka s'u yɛrɛ kɔrɔ n'olu ma s'i yɛrɛ kɔrɔ e den bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ ni gɛlɛya ye cɛ minɛ i bɛ i n'a fɔ a ye muso minɛ n'a ye den minɛ i bɛ i n'a fɔ a ye muso minɛ donc n'olu ma s'i yɛrɛ kɔrɔ e tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ fɛn minnu filɛ nin filɛ ka ni bayɛlɛma ninnu ni bololabaara ma sɔrɔ muso bɛ se ka min k'u yɛrɛ ye i tɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que n'i ka baara danna sɛnɛ ni fɛnw ma i tɛ se ka bɔ nɔgɔ la d'accord e n'an ka kuma di ɲɛmaa ni aw ka ko labɛn ɲɛmaa ma welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ lajɛlen ma sanga ni 4 avril c'est ça voilà welekan min bɛ n bolo bɛɛ tɛ télé filɛ mais ni mɔgɔ kelen min ye télé filɛ an ka jɛ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ lancement in kɛyɔrɔ la k'a kɛ k'a lawasa a bɛ ka kɛ bɛɛ de kama a bɛ ka kɛ bɛɛ de ye jamana ko de don mɔgɔ kelen ko tɛ dugu ko fana tɛ cercle ko de don jamana ko de don donc ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ i dunya sisan jamukan kuma diyara a bɛna diya sisan merci beaucoup a diyara n ye alors Sangare je crois que jamukan tɔ ye minute 5 dɔrɔn rapidement aw ka labɛn je crois que cette question an kan k'o poser ale de kunna mais e bɛ se ka mun de fɔ bi bi in na hali bi n'a ma ɲɛ e de ye ɲɛmaa ye alors majɛ jumɛnw de bɛ yen nɔ ni olu kan ka renforcer kosɛbɛ association in kɔnɔna na ani Selenge kɔnɔna na ka se ka welemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma cogo min. bon anw sirifula tɛmɛnen kɔfɛ bibi in na an mago bɛ min na sisan o ye arajo so minnu bɛ an yɛrɛ ka zone kɔnɔ an ka localité kɔnɔna na voilà n'o tɛmɛna ani kunnafoni di fɛnw fɛn fɛn min bɛ an ka commune kelen kelen bɛɛ kɔnɔ k'a essayer ka tɛmɛ o bɛɛ fɛ ka o bɛɛ mobiliser an filɛ yɔrɔ min na bi arajo lamɛnbaga bɛ na ni ka dɔgɔya mais min ye réseaux sociaux ye o de lamɛnni don bi yɔrɔ bɛɛ ka tɛmɛ arajo kan donc an b'a ɲini ka olu fɛnɛ rapprocher i n'a fɔ an sera télévision la cogo min na walasa an ka baara tɔ bɛ lancer ka ɲɛ cogo min na. très bien i y'a fɔ kuma kɔnɔ nka couche dɔw bɛ yen nɔ an ma maga o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadalamaw ani an ka diinɛlamaw yala est-ce que toutes ces couches là ont été associées est-ce que aw wulila ka se bɛɛ ma ka taa bonya da o kɔrɔ. couche kelen de tɛ Selenge cercle min bɛ kɔnɔ ni commune 7 in k'a fɔ k'an bɔra min kunna an ma ɲina mɔgɔ kɔ an ma bɔ mɔgɔ kunna. d'accord ka kɛ ni baarada ye ka kɛ ni catégorie d'âge ye ka kɛ ni sexe ye bɛɛ lajɛlen an ye bɛɛ sen don an ka nin baara in na depuis a daminɛ. hali lujuratɔw c'est important. bɛɛ lajɛlen tout le monde fɛn fɛn min bɛ yen k'a bɛ balo Selenge cercle dugukolo kan walima e ye Selenge cercle cercle bɛ yen mais bɛ Mali fan wɛrɛ fɛ ou bien diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a bɛɛ groupe yɛrɛ b'an bolo déjà groupe WhatsApp min fana ye ADCS ye an ka expatriés camanba de b'a kan wa et puis u ka dɛmɛ b'an ye
tuma bɛɛ financement na olu ka financement yɛrɛ bonyana ka tɛmɛ anw yankaw ta kan. Très bien. Alors une question très pertinente, est-ce que maa minnu bɛ yen ni lujuratɔw don, est-ce que o représente n'a ka jɛkulu? Très bien représenté, n'est-ce pas? Oui, c'est an ka tɔn in sigira sigi cogo min na pratiquement aw bɛ minnu wele ko chômeur parce que olu de fɔli ka d'aw ye denmisɛnnin minnu tilara kalan na n'u baara t'u bolo voilà donc olu yɛrɛ an ka tɔn giriman o de ni an ka secrétaire général de. Très bien. ɲinan a tilara ka master la mais il n'a pas signé. C'est très bien. Alors on va terminer avec vous. Est-ce que vous avez un appel rapidement? Il y en a un comment d'aller. Bon appel min b'an bolo encore ka fara tɔw ta kan tiɲɛ la Selinge cercle ani an sigiɲɔgɔn bɛɛ a bɛɛ lajɛlen welelen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsolakaw. Très bien. Ani musow. Très bien. Dosso ka di ne yɛrɛ parce que ne yɛrɛ fa tun ye Dosso. Alors Sangare Ibrahima i bɛ se k'a fɔ an na labɛn a bɛ kɛ min Selinge yɔrɔ jumɛn de don so jumɛn kɔnɔna na? Bon labɛn a bɛ kɛ Selinge arrondissement kɔnɔna la ni an ka dugu min don n'a b'a fɔ o ma ko Kangare a bɛ kɛ yen nɔ Kangare awɔ a bɛ kɛ Kangare Selinge dugu yɛrɛ kɔnɔ awɔ Selinge dugu yɛrɛ kɔnɔna la awɔ mais n'an taara Selinge a bɛ taa baraji ninnu yira an na voilà o b'an ka programme nɔ awɔ visite b'a kɔnɔ an bɛ les lieux touristiques la très bien baraji bɛ yira n b'a f'i ɲɛna n'i sera baraji kɔnɔ i bɛ dugumɛ ɲɛ bɛ baji la sanfɛ donc an bɛ ni mɔgɔ ma deli ka don a la i bɛ siran o la non i tɛ siran i n'a min ɲɔgɔn fɛ i tɛ siran donc an bɛ taa fɛnɛ i tɛ dunan fɛ mais o tɛ Selinge non dunan de ka kan ka di carrière fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ se ka an bɛ taa visite fɛnɛ kɛ carrière la awɔ kulo in bɛ daminɛ ni donsow ye a bɛ kuncɛ ni donsow ye olu bɛ bisimilali kɛ o programme sufɛ baara t'a la i n'a fɔ ɲɛnajɛ non concert non d'accord t'a la ok oui non t'a la très bien balontan t'a la basket t'a la foyi t'a la donso bɛ kɛ k'o dafa quoi très bien donso donc honneur au donso voilà très bien merci parce que donsow de n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ bi i ye dugu fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ donsow de y'a tout c'est ça donc an b'a daminɛ ni olu ye an b'a kuncɛ ni olu ye o tiɲɛ awɔ kuma je crois que l'essentiel a été dit kuma laban kuma bɛ ka wele kan bila Selinge cercle den bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifilakaw très bien parce que président ka kuma don si j'échoue c'est toute la jeunesse qui a échoué voilà donc l'ADCS s'adresse à la jeunesse du cercle de Selinge donc vous soutenez non l'idée on ne soutient personne on soutient l'idée voilà l'idée voilà merci alors an bɛ wele bila Selinge population bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ le 5 merci an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan inchallah merci beaucoup ni ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛ yan kɛnɛ kan voilà c'est tout pour l'essentiel de l'émission Jeunesse et Développement. Merci, c'est avec l'association pour le développement durable du cercle de Selinge. Merci à vous an b'aw bɛɛ fo dante foli min na an balimamuso minnu fana nana ka na jamukan diya an b'aw fana bɛɛ lajɛlen fo aw kana taa yɔrɔ jan aw sigilen to sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan tako filanan kɛnɛ kan c'est toujours l'émission Jeunesse et Développement. À tout à l'heure. Merci. Monsieur le maire sur ce plateau. Voilà, je crois que Aminu Solimana, Albi Amba Foyana, ou Solé, Chérif La TV de la Kérigna, la Jeunesse et Développement, émission Tako Flo, au Timna, Amé Tako Flanan Kenekan, Babou Ouriye, unis par l'engagement, la jeunesse au cœur du changement. Donc, pour débattre de cette thématique, nous recevons sur ce plateau Monsieur le maire Ousmane Sangaré, maire délégué de Sikoro, en Ategraba Foka Adjansa. Voilà. Monsieur le maire, Koliba City là, il y a quelqu'un. Alhamdulillah. Je crois qu'en Nissan Djalemba, en Kénévi qui bismillah Kenekan, il y a la sonama Djemoukan durant les 30 prochaines minutes. Amena Kuma, Ika Baradaou Kan, Kabini Kounou, monsieur le maire Koun, Yemounouneke Kounou, avant Sikoro, il combait Fanime. Alors, on a un date et également au cours de l'émission, on a un dialogue Fanaïraoula. Jamimbe, Ikabaro Sebentia, parce que on l'a cassé, il a Sigidala, Magorobo, Minube, no Anishifinakao, Machamaï, Asebentia Kafo, Ika Nalikera Here, ou Ma Sabla, et Djidja Mimbila, Hakina Mimbila, Fasojo Hakilina Do, Niete Fona Hakilina Do. Gayano Tché, Amavoki Bissim la jeunesse et développement plateau quand, Amena Timini Djamouka 600. Alors, Anisson Monsieur le maire, ici là, on a plateau quand jeunesse et développement. Est-ce que vous êtes vraiment très satisfait aujourd'hui? Il y a un plateau quand? Bon, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ama ala foga la barkada, ala mi ansiki ne kenya kan.
ala ka wuli hɛrɛ la amina ala ko k'a k'ala bonya kama sirifu baraka kosɔn sallallahu alaihi wasallam ya rabbi bon an nisɔndiyalen don kosɛbɛ plateau in kan parce que mɔgɔ min kɛ sababu ye i ka baara minnu bɛ ka kɛ n'olu ko k'u b'a ta k'a yɛrɛ diɲɛ maa na k'a dɔn a k'a ye donc o ye nisɔndiya ko ye donc an bɛ o kɛnɛ de kan bi n ye n ka denmisɛnnin jɛkulu ka wuli ka s'a ma yan nɔ donc an nisɔndiyalen don accueil la fɛn bɛɛ lajɛlen vraiment n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Très bien, a diyara yɛrɛ ye. Alors monsieur le maire, je sais que i ye maire ye kabini san caman i b'a baara kɔnɔna na nka an bɛ don min na ko bi i bɛ Sikoro mairie la en tant que maire délégué. Alors yan'o cɛ i tun bɛ commune 1 mairie ba la je crois bien i bɛ se k'i da don i ka don tɛmɛnenw baaraw la i nana baara in kɔnɔ cogo jumɛn na. Bon alhamdulillah rabbil alamin i y'a fɔ cogo min na an yɛlɛla en 2016 kɔnɔna na ka na bila an bɛ don min na bi commune 1 mairie kɔnɔ donc an taalen ne tun bɛ commission min na n'o tun y'o président ye n'o ye jeunesse et emploi donc tun b'o o baara la commune 1 mairie ba kɔnɔ ka ani ka sport fɛnɛ fara o kan donc olu tun kalifalen don n'an mairie ba kɔnɔ donc an y'a baara caman k'o la waati ani denmisɛnninw ka fara CNJ commune 1 mɔgɔw kan an y'a bolo di ɲɔgɔn ma wulikajɔ caman kɛ o kɔnɔna na école ko sira ninnu fɛnɛ fɛ bon ani école maître n'o ye CSS ninnu ye formation kan ka kɛ minnu kan an kan ka baara wulikajɔ fɛn fɛn min kɛ n'an ka maire principal ka yamaruya n'a ka diɲɛ n'o ye Umaru Togo ye an b'a fɔ nin yɔrɔ la ka conseil bɛɛ fo donc an y'o wulikajɔ kɛ mairie kɔnɔ ka fɔ ka na an bɛ don min na bi fɔ janvier kɔnɔna na parce que ne délégué la ka ne bila ka na Sikɔrɔni mairie la le 5 janvier 2026 donc an bɛ se k'a fɔ ko o kɛlen sisan a tɛ tɛmɛ 3 mois ɲɔgɔn na kan donc a kɛra ni wulikajɔ caman ye Sikɔrɔnikaw yɛrɛ fɛnɛ ka wulikajɔ caman b'a la n ka taga Sikɔrɔ. D'accord. Voilà. An bɛ kɛ baara n'aw ye réseau kan kosɛbɛ an b'a ye k'a fɔ depuis k'i to commune 1 na i jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i ka sigida yiriwali la i bɛ se k'a fɔ an na en tout cas les choix motivés parce que n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko i taara Sikɔrɔ kunun i tun bɛ baara min i bɛ taa sɔrɔ o de diyara kosɛbɛ donc i bɛ se ka mun de fɔ hali bi jija ye min n'i b'a la k'a kɛ n b'a dɔn o de y'i lase Sikɔrɔ mais avant ça sentiment jumɛn bɛ e la i ka baara ninnu kɔnɔna na est-ce que c'est un sentiment de reconnaissance est-ce que c'est un sentiment de joie aujourd'hui? Bien sûr parce que mais ala fo k'ala barika da mɔgɔ i wolo yɔrɔ mɔ yɔrɔ n'i taara yen nɔ ka kɛ o sigida maire ye donc o b'a yira k'a fɔ jilaja de b'e bolo parce que i bɛ mɔgɔ minnu kan olu b'i dɔn i bɛ jeunesse min cɛla yan olu b'i dɔn donc i kan k'a lajɛ dugu y'a danaya min da kan ni mairie yɛrɛ fana danaya min di da i kan n'o y'an ka maire principal ye k'i ka taga gɛlɛya min bɛ yen nɔ ka sigi seko k'a la donc i wolo yɔrɔ mɔgɔ yɔrɔ n'i sera yen nɔ donc o yɛrɛ n se don fo ka n'a kalo kelen de kɛ ala diɲɛ don o don da visite association foyi tɛ Sikɔrɔ min ma taa visite kɛ ka n'u ka nisɔndiya n'u ka bonyamasegin kɛ n ye o yɛrɛ k'a fɔ ko a diyara o ye nana diyara o ye donc o motivation de bɛ n na toujours o yɛrɛ kan ka n permettre ka se ka baara kɛ Sikɔrɔni k'a ɲɛda yɛlɛma. Est-ce que monsieur le maire? Alors, très bien. Géographiquement, il s'est amené fort. Quand on a la commune 1, on a Sikɔrɔni yɛrɛ sigicogo la. Sikɔrɔni ye mun sigida jumɛn de don? A bɛ sigida jumɛn kɔnɔna na? Sikɔrɔni bɛ Bamakɔ jumɛn fɛ? Mun de bɛ kɛ Sikɔrɔni comme activité principale? Bon, n'i ko Sikɔrɔ bɛ commune 1 fɛ. Sikɔrɔ, ok. Sikɔrɔni ye quartier Bamakɔ quartier fɔlɔ fɛnɛ don. Sikɔrɔni ka kɔrɔ ni Bamakɔ quartier bɛɛ lajɛlen ye an bɛ se ka fɔ quartier fɔlɔ don Bamakɔ. Hali Bozola? Sikɔrɔni ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye. An ka Ɲarelakaw minnu y'an ka Bamakɔ tu tɔgɔ olu tɛmɛna Sikɔrɔni de fɛ ka se Ɲare la. D'accord. Donc Sikɔrɔni ye quartier ba de ye quartier kɔrɔba de don min n'an ka Ɲarelakaw n'an ka laadatigi caman bɔra yan nɔ o Sikɔrɔni don. Sikɔrɔni Gune fɛ nin Bangɔni na n'o ye Ayidara ka Bangɔni ye. Sikɔrɔni Gune fɛ hippodrome fɛnɛ na n'o ye hippodrome 2 ani hippodrome 1 an b'o olu cɛmancɛ la donc o ye Sikɔrɔni ye. D'accord. Sigida joli de bɛ Sikɔrɔ kɔnɔna na? Bon secteur 7 de bɛ Sikɔrɔ secteur 7 de bɛ Sikɔrɔ kɔnɔna na donc Sikɔrɔni ye répartilen don n'o ye fɔ Surakabuguni fɔ Baɲangara fɔ ka taa se Papere ninnu ma voilà nin bɛɛ ye Sikɔrɔni secteur ye. D'accord. Voilà. Alors Sikɔrɔni sigilen bɛ ni siya jumɛn ni ka ca kɔnɔna na?
ba sigoro ni sigilen do kɛrɛnkɛrɛn ma man ka dugu sigibagaw n'an ka tutigɛbagaw fo ni yɔrɔ la n'o ye ɲarelakaw ye olu de fana yen tu tigɛ olu de yen nɔ fɛnɛ tu tigɛ k'o tu tigɛ ka sɔrɔ ka se ɲarela ka taa bozula ka tugu bɛɛ fɛnɛ tu tigɛ donc sigoro ni dugu barika malen donc bon a sigilen do n'olu ye ka fara siya bɛɛ lajɛlen bɛ yen siya sugu bɛɛ bɛ sigoroni an bɛ ka baara kɛ n'o bɛɛ lajɛlen wa sigoroni yɔrɔ fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ a bolola baarakɛla de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ dugu mana jɔ a n'a feerekɛla donc sigoroni o dugu ye a sigilen do très bien donc jago a sigi kan y'o de très bien alors rapidement yan'an ka taa ɲɛfɛ n y'a fɔ cogo min na VTR fila b'an bolo an b'a daminɛ VTR fɔlɔ la an se an donna dugu kɔnɔna na an ye dɔw ɲininka alors monsieur le maire bɛ i bɛ chantier min na Sikɔrɔ bi na alors olu ka hakilinata di baara in bɛ ka taabolo min kan olu yɛrɛ sera ka min fara kan i n'a fɔ dɛmɛ kunda hakilina ɲumanw na an k'u lajɛ juste après ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Lujiji a bɛ ka vraiment a bɛ k'an tɔɲɔgɔn et puis a cɛ man ɲi a bɛ denmisɛnninw bana wa a b'an yɛrɛ fɛnɛ bana n'a sera ka dabila fana a ka d'an ye vraiment n'a sera ka bɛn kan kelen ma k'a dabila o de ka ɲi quoi ni kɛlɛ tɛ min na quoi o de ka d'an ye. Dugudenw an b'a ɲini u fɛ an b'u deli de an ka jinɔgɔ ko in u ka ji seriseri bɛɛ ka dingɛnin sen ka ji k'a kɔnɔ a kana kɛ siraba kan tugun an b'a fɛ k'o ɲɛ ɲini dugudenw fɛ n'u sera k'o kan ɲɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ fo ka taa dama tɛmɛ ɔ siraba ko min fana filɛ nin ye anw na siraba anw ye Sikɔrɔ ni dugu fɔlɔfɔlɔ Bamakɔ dugu fɔlɔfɔlɔ de Sikɔrɔ ye n'a fɔra ko hali gitɔrɔn kelen t'anw ka dugu yɔrɔ la a bɛɛ ye dingɛ ye faamaw yɛrɛ de bɛ to a fɛ an bɛ faamaw deli Ala yɛrɛ ni kira kama u kana dugu in lajɛ ka hinɛ a la dugu in bɛ san 200 bɔ a bɛ san 200 bɔ yan nɔ a ka kɔrɔ ni Bamakɔ quartier bɛɛ ye n'u sera k'a ladiya n ye a bɛ diya n ye kosɛbɛ ka taa dama tɛmɛ ni nana Sikɔrɔ kɔnɔ bɛ ale tɛ se ka ni jɛnajɛ yɛrɛ bɛ kɛ Sikɔrɔ kɔnɔ bɛ ale tɛ se ka sigi a karew kɔnɔ a kare bɛɛ kɛra jinɔgɔ ye a bɛɛ kɛra dingɛ ye faamaw ka ɲɛ an mɔ u ka ɲɛ an mɔ waritigi dɔw ka ɲɛ an mɔ ka fara an kan ka ɲɛ an mɔ pour que ka se k'an ka dugu saniya ka d'an ma an kɔni b'o ɲini Ala n'a kira fɛ an b'o ɲini Ala n'a kira fɛ hali bi ne la welewelekan don ne ye Filakɔrɔ Ɲare de ye n ka welewelekan don hali bi n b'a ɲini u fɛ Ala n'a kira kama faamaw a y'an dɛmɛ Sikɔrɔ la Sikɔrɔ sira tɛ Sikɔrɔ dɛ sira foyi tɛ Sikɔrɔ ka bɔ Sikɔrɔ ya ka taa kaburu dɔ yɔrɔ la kaburu ni yɛrɛ bɛ taa kaburu kɔnɔ o baara yɛrɛ o ye taali yɛrɛ baara ye ni bɔra yen ka tila ka taa k'i bɛ taa Surakabuguni na o fana kɔtiw o ye baara ye an yɛrɛ an bɛ ka dɔ k'o kɔti rɔ caman yɛrɛ kɛra o an fɛ an ye ka dɔ k'o rɔ faamaw ka yɔrɔ jɛ k'an dɛmɛ an b'u deli Ala yɛrɛ ni kira jati kama u la sebaya kama. Voilà. À l'instant, les témoignages de Menouni avec Hakina Doda et Rama Plateau sans faire non. Ayiwa hakilina ye kelen pe de Sikɔrɔ ni a bɛ se ka bɔ gɛlɛya in na cogo jumɛn gɛlɛya jumɛn de don ni bɛnsɛya walew bɛ se ka matarafa cogo min na i n'a fɔ kare kɔnɔna bɛɛ tiɲɛnen don sirako bɛ yen na fɛn caman alors monsieur le maire je crois que ni ne nakunba yɛrɛ Sikɔrɔ i nana pour que ka Sikɔrɔ ka jɛya ka nettoyer alors i bɛ se ka kuma nin kan cogo jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo min b'a to ka nin bɛɛ lawaleya. Bon alhamdulillah comme nya nya fina cogo min na ko dugu baara ye ko jɛga baara donc o de kama an ka kuma kɔnɔna na ko ne nalen nya association fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ bɛɛ nana foli la k'u ka nisɔndiya yira bon o fana kama ne yɛrɛ fana tila ka sigi dɔ bolo da ni o association de dugudenw bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc bɛɛ nalen nya association mɔgɔ in bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bureau de coordination de sugu la n'o ye an ka se ka baara yɛrɛ an bɛ se ka mun de kɛ k'an ɲɛsin Sikɔrɔ ma donc an ɲɛ b'o jeunesse ninnu de la dɔw nana ka na yɛrɛ sinon a bureau yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn mɔgɔ 33 de ma donc a n'an ka président d'honneur fana bɛɛ bɛ yen nɔ. Sikɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi ni o bɛ tali kɛ bɛnsɛya walew kan ayiwa ni o yɛrɛ ye monsieur le maire yɛrɛ nakunba ye min b'a to ka Sikɔrɔ ka ɲɛdɛ kura d'a ma cogo min na bɛnsɛya wale minnu n'a a tɛ ka matarafa a ka se ka matarafa cogo min na n'o kɛra a ka ca Ala fɛ kɛnɛya o bɛ sabati kosɛbɛ Sikɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na alors cɛkɔrɔba y'a fɔ a kuma na ko Sikɔrɔ effectivement c'est l'un des vieux quartiers de Bamako a bɛ san 200 bɔ bi e yɛrɛ ye min an bɔra ka ja in lajɛ e mun ye faamu a la sisan donc nin b'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ e bolo ka se ka nin bɛɛ lawaleya. Alhamdulillah yɛrɛ a fɔ cogo min na cɛkɔrɔba in bɔra ka kuma sisan ni an ka dugutigi de ye Filakɔrɔ Ɲare Sikɔrɔ dugutigi yɛrɛ de ye nin ye ale b'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen nɔ a welewele da mɛnna donc mais n'Ala kɔni y'a kɛ
an kɔni nana an bɛ fɛ ka baara kɛ ni dugudenw ye o de kama association fɛn bɛɛ sigiyɔrɔ ni n y'a fɔ n ka kuma na n na don la bɛɛ nana yira k'a fɔ ko nali jaru ye bɛɛ nana an présenté an sigira an kumana donc o association ninnu ni dugu baarakɛlaba ninnu de faralen fɛ ɲɔgɔn kan sisan ka kɛ commission ye an ka se k'a ɲɛsin sigiyɔrɔ ni yɛrɛ baara ma an ye o commission min sigi a bɛ se mɔgɔ 30 n'o ye bureau de coordination a bɛ se mɔgɔ 33 ma donc on est réparti en 4 groupes commission de travail donc au commission mɔgɔw de dɔw filɛ nin ye bi minnu sera k'an accompagner ka na yan bon ani ninnu de jɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o ye an y'a fɛngɛ yɛrɛ tɔgɔ da n'o ye alliance des associations pour le développement des Sikoro. Voilà, ensemble nous pouvons. Donc o y'an ka slogan yɛrɛ donc ani ni ninnu de bɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma monsieur le maire a fɔ ni jeunes ninnu an ye sunkalo bɛɛ lajɛlen kɛ an sigira ka kuma an ko jinɔgɔ ko de bɛ ka sigiyɔrɔ labɔ sera t'an fɛ yen bon an yɛrɛ ka wuli an ka dɔ kɛ n'an wulila k'an jɔ a ka ca ala fɛ dɛmɛbagaw b'an sɔrɔ a la a ka ca ala fɛ ni gouvernement yɛrɛ y'an ye baara dɔw la n'u kan ka dɛmɛ min d'an b'o dɔn mais an kana sigi k'an bolo da sen kan an bɛnn'o kan ka wuli k'an jɔ depuis sunkalo kɔnɔ an sunkalo bɛɛ lajɛlen kɛ yɛrɛw na an bɛnna min kan jinɔgɔ ko in bɛ kɛlɛ cogo jumɛn an ko an ka sensibilisation de daminɛ su o su an kun bɛ bɔ à partir de 20h jusqu'à 0h passé zine an bɛɛ b'an sen kan ne yɛrɛ b'u nɔfɛ donc nin yɔrɔ in na an b'an ka président association yɛrɛ président ba an b'a fɔ nin yɔrɔ in a kɔni ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ne ye Musa Tunkara ye donc an b'a fo kosɛbɛ donc an bɛɛ wulila k'an jɔ ka don quartier ni quartier k'a daminɛ fɛrɛ la ka taa bila fɔ zone casement na ani k'a daminɛ mairie dugumana na gitɔrɔn da la ka taa bila fɔ Surakabugu na an donna du bɛɛ kɔnɔ jinɔgɔ bɛ bɔ du minnu kɔnɔ ka don yen nɔ ka sensibilisation di dɔw bɛ an convocation d'u ma minnu ta ka jugu k'u invité ka na mairie la ka sigi ka kuma ɲini n'u ye mais an bɛ Ala barika da bibi na a faamuyana bon minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ ni baara kun ka gɛlɛn o ma an y'a entrepreneur dɔ wele jeune entrepreneur dɔ n'o y'an ka soroka yɛrɛ ye n'o ye Fabu Jara ye a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan donc ka sɔrɔ ale n'a ka groupe an ka sigi o ni an échangera donc an bɛnna min kan olu bɛ se ka baara in kɔni kɛ 20,000 ani 50,000 ka dingɛ sen tout fini ka fara k'a kɔnɔ k'a datugu a bɛɛ lajɛlen bon 25,000 in fɛnɛ na tuguni an y'a nɔgɔya da kɛ mɔgɔ ye i bɛ 15,000 sara avance 15,000 bɛ di la pendant 2 mois donc ani entreprise bɛ k'o baara kɛ hali ni ka yɔrɔ bɛnna fara de ma pigɛri b'u bolo u b'a bɛɛ senni donc mairie yɛrɛ bɛ baara in tɔ bɛ ta fɛ avance la ni Ala sɔnna a ma donc baara in ka se ka kɛ cogo min na donc an bɛ k'o baaraw kɛ jeune minnu fɛn bɛ min yan hali ni gɛlɛya bɛ min fɛ yen nɔ ni ninnu de bɛ u bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ jɛ k'a tigi dɛmɛ cogo an b'a dɛmɛ parce que mɔgɔ ko ŋanaya man di ŋanatigiya de ka di Ala sɔnna ka ŋanaw di ne ma n'o ye sigiyɔrɔ ni jeunesse ye minnu sɔnna k'u yɛrɛ di yan baarakɛlaw kama k'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ de tun y'olu haminako ye n'u yɛrɛ nana k'o fɔ donc an bɛ se ka baara fara ɲɔgɔn kan cogo cogo u y'u yɛrɛ de yan su ni tile baara mana jigin dɔrɔn an bɛɛ bɛ mairie la su o su an bɛ yen nɔ jusqu'à 0h a bɛɛ tun ye dugu yɛrɛ développement baaraw ye d'accord très bien n y'a faamu i ka action farebaw ye min ye ni o ye ka se ka nɔgɔ ka se k'o kɛlɛ cogo min na ji min bɛ boli carré kɔnɔ ka se k'o kɛlɛ alors est ce que chantier wɛrɛw ba jumɛn de bɛ yen ni i b'a fɛ ka i disi da o la bon sanseba min bɛ nin kɔfɛ o y'an ka sigiyɔrɔ ni sirako de ye an jeunesse n k'an k'a lajɛ an yɛrɛ ka caniveau sen depuis kaburudon kɔfɛ ka na bila fɔ sigiyɔrɔ suguda niveau la ka caniveau sen pour que jinɔgɔw bɛɛ bɛ se ka boli o kɔnɔ cogo min na san mana na fɛnɛ sanji ka tɔgɔ kɔnɔ bon n'i y'a jateminɛ a bɛ se kilomɛtiri 1 ni kɔ ɲɔgɔnna ma donc mais an ko ninnu ma n ko n'an y'an sigi parce que depuis an ka dɔgɔn fɔ bi a bɛ fɔ k'an ka sira in bɛ projet la mais a tɛ ka réaliser donc an bɛna kɔrɔfɔ k'an sa k'an to ten nɔ ka sɔrɔ a ma fɛn ko bɛ an ka jeune an yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka dingɛ an yɛrɛ ka pigi ni fɛnw ta an k'a se ni Ala y'a an se kɛ min ye an n'an fara jɔ a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni fo k'a ban projet ba kelen b'an bolo filanan ye mun ye o ye collecteur ba min bɛ Sikoro ni cɛci bon an ka association ba dɔ tun y'o laɲini k'o projet kɛ n'o ye Kamsi an b'o fɔ nin yɔrɔ in fɛnɛ na donc o dingɛ fɛnɛ gerennen don donc o tun ye collecteur ba yɛrɛ de a gerenna donc an ko jeunes fɛnɛ ma ni Ala y'a se fɛnɛ k'an ye an yɛrɛ ka dugu mobiliser an ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka collecteur in labɔ ji bɛ se ka na nɔ ni projet damadɔ de b'an bolo jinɔgɔ ko kama pour que an ka se ka baara kɛ mais a bɛɛ jɔyɔrɔ ye denmisɛnninw yɛrɛ de sikɔrɔmɔgɔw yɛrɛ ye yɛrɛ wolo
an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ Sikɔrɔn jeunesse bɛɛ lajɛlen ye. Maro i m'a ye bɛɛ bɔra i bɛ kɔnɔ kulu kana i dɛmɛ. N'i y'a ye jeunes tugura i kɔ ce qui veut dire que a waleya dɔ de b'i la. Sinon maire caman tɛmɛna je crois que hali e yɛrɛ taara dɔ de nɔ na. On suppose que peut-être à compter tantôt là. Alors, on va regarder le deuxième VTA. Nous ferons une fois. Sigoroni rêve la mikani wati là. Fembe talike besa wolu bisega matrafa chugo mina sabla girala kafo. Sigoroni elle est des quartiers les sous-développés ici à Bamako. Donc, on va voir ce VTA juste après. En meilleur on sera. Ambe awere fo folo aka timina jala anga sigida sirako kan ana jinoko kan. Sikoro ye sigida min ye sigida kɔrɔba ye o commune 1 kɔnɔ mais an bɛ don min na i ko bi ale de tiɲɛnen don ka tɛmɛ sigida bɛɛ lajɛlen kan k'a sababu kɛ jinɔgɔko ye jinɔgɔ in dun tɛ bɔ quartier wɛrɛ la ka na an fɛ a bɛɛ bɛ ka bɔ an yɛrɛ de ka duw kɔnɔ vraiment an b'a lajɛ an yɛrɛ dama an ka kuma ɲɔgɔn fɛ jinɔgɔko in bɛ se k'a dabila cogo min an ka o kɛ a filanan ni o ye sirako ye an b'a ɲini an ka autorités fɛ u k'u kɔfilɛ an ka sira la bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn doniba ta ko ɲumanbaga ɲuman ka y'i la donc a fɔlɔ ye an sigilamɔgɔ an yɛrɛ de ka ɲa fɔlɔ ni an ɲana an bɛ sɔrɔ ka ɲumanbaga sɔrɔ. Ne delilenba de don san 23 ne bɛ saliya la a saliya in kɔni banna wuruwuruji bɔ a tɛ ne bolo n bɛ wolominɛ feere la san 14 doyɔrɔ tɛ aw ka timinaja aw ka da di ma n'a ye da di ne ma ne bɛ wuruwuruji bɔ fɔ n ka sa ka n mɔmuso n tulomasa ma yɔrɔ in tɛ kuwa wuruwuruji kasa bɛ ɲininka n faga o ye bana tɛ wa o ɲɔgɔn bana e m'a yɔrɔ ye wa o ɲɔgɔn banaba bɛ yen kɔsɔbɛ tɛ wa aw ka timinaja aw ka fɔ aw ka patɔrɔn ye a ka n ka yɔrɔ diya n'a ye yɔrɔ di n bɛ wuruwuruji bɔ kɔni o kɔni c'est fini a bannen de ye n b'a bɔ. Voilà. À l'instant, nous qui maflaye ou nous faisons eu kakinata dit, monsieur le maire est bas biboulot parce que Sikoro Bila c'est ça. En 3 mois, il en a eu je crois que donc au moins c'est ok. C'est la grâce à votre dévouement et à votre patriotisme aujourd'hui. Il s'est gagné mon effort par rapport à ces témoignages. Quoi et ni abedira ka fo vraiment monsieur le maire abina fo yere Sikoro Kadi c'est ça oui et Sikoro Kadi ne Sikoro ngane wolola ka moyen donc on va foutre une bonne année connaît chibé na to mina c'est ça voilà donc aujourd'hui vous allez tout faire pour que qui akato histoire là ka fo ko ni ko etemina Sikoro mairie là moi je crois que alors pour matérialiser tout ça il est qui appuyer du même camp est-ce que mairie kelemsega kewa yala demebagaw bila wa bon pour le moment ma fo demebagaw bena parce que njigi benga population nga njigi benga demisenu kan yala deme min na o ban soro ala sinon bigani ala ba don njigi be nunu ne ka kosobe ni shukura ne masaka développer nunu nga ni bare kono na madala na amsaka bota no tuguni donc amani na ala fa ala ka saka de memo nyumo anda ambulo da le ngoni belajile amaka de mere fena nyini mo fe d'accord am ministre des transports vraiment ama wele ni yorena ku ko flana sirata anga fansife donc amo wolo le da toujours ananga partenaire ba ñu manke mënu be no mënu misika ande men simani ndegay amako ben bela jelena d'accord donc ani deme maga min ba na bi fene no ye mënu maga songa denga sa no entreprise fa bo jara mo ana denga mi se mi abe denga biduru no kola ali bi u ka demi sono be denga sena mo ye donc amani na la fe ala ko ke nyeta e shugore jinno ko misika jot mais dinga be se chugo jumena yala na soro mina no jidi kudu wa be nyege jidi kudu pour que ka o c'est comme au bisega au body dabla ou bien au be buli sera minu fe ka se ko le gré wa wolma abaka fosiri se mi mato jin misega la mara ko no to gomna non bon ibda solanga yoro chama be no baga nyege jidi bla direct la ka jigi kare ko na ok do be no nyege ndenge re fanci to fe no mina ngo jiwo fini go jiwo be bo dala ka be sere ga jigi donc demisen nunu be wuli jeni nunu be wuli chauffeur fait de ou la fait clé fait comme la sensibiliser ni mi be no na ma do sere to e ou be de même la soma no fo ngo an yere de be fana ngo kan ko bara nunu ke ngo fait même si le fait que mo be ni wali nunu ke et aboli me mon fait qu'est-ce qui fait que
mɔgɔ bɛ nin waleya ninnu kɛ. Bon ko n'i yɛrɛ taara an ka kari kɔnɔna la a bɛ mɔgɔ dabala ban parce que ka se k'i ka ɲɛgɛn yɛrɛ ji bila direct la ka jigin du dɔw bɛ yen nɔ olu ta ye vraiment moyen t'u la an m'o dɔn mais du dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ mɔgɔ caman ka du bɛ yen nɔ u bɛ k'a bila loyer la ka taa quartier wɛrɛw la donc ka sira tɛ a foyi la donc n'a kɛra an bɛ convocation bila ka taa d'i ma f'i bɛ yɔrɔ min na k'i wele ka na k'a yɛrɛ la k'a fɔ i kan k'a kɛ bon an b'o sensibilisation de la mais caman kɔni bɛ k'a faamu ɲɛgɛn dingɛ bɛ se n'i ye ɲɛgɛn dingɛ fɛnɛ se o t'a bannen dɛ i ka finiko ji minnu bɛ bɔ n'i ye ji bɔ i ka da la dɔrɔn o y'a kɛlen ji nɔgɔ de donc minɛnko yɔrɔ ni i ka finiko yɔrɔ de bɛ dilan o ye karine fɛnɛ bɛ dilan i ye o fɛnɛ ji bɛ taa a dan ma kalo kalo i bɛ fɛn dɔ sara o la voilà kalo kalo i bɛ fɛn dɔ sara donc a bɛɛ musaka bɛɛ lajɛlen kɔni 25,000 ye kalo kalo ayi fini 25,000 d'accord a bɛnna fara ma a bɛnna fɛn bɛɛ ma o kɔni b'a se 2 mètres carrés profondeur 2 mètres ka fara k'a kɔnɔ k'a dilan k'a ban alors ne b'a fɛ ka min sara tuguni i yɛrɛ b'o fɔ est ce que maa minnu bɛ yen i da sera a ma sisan n'a sɔrɔ se yɛrɛ tɛ minnu ye fiyewu fiyewu olu ka position bɛ cogo jumɛn na yala a b'olu dɛmɛ wa walima a b'o ɲɛti olu ta kan de bon minnu bɛ yen nɔ denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye toujours an bɛ wari de fara ɲɔgɔn kan jeunesse a bɛ cotiser an bɛ cotiser zilen fɛn minnu kana tɛna an bɛ cotiser dɛmɛ kan ka don minnu ma dɛmɛ bɛ d'olu ma n'an y'a dɛmɛ bila dɔw bɛ 1000 di hali kunu dɔ nana ni 5000 yɛrɛ ka contribution parce que ni danaya b'i ni ka population cɛ ka ban dɔrɔn ni ko min u bɛ sɔn o ma donc nin bɛɛ de ka wari b'a la sinon a tɛ dɔrɔn n'a fɔ ko mairie bɛ ka budget dɔ voter a bila non ni population jeunes de faralen ɲɔgɔn kan ka sɔn ka da ɲɔgɔn na ka an ni di baara in ma an b'a kɛ an ni n'an ka nafolo an b'o baaraw de la donc n'i y'a faamu dɛmɛbagaba kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni tɛ aw la fɔlɔ i n'a fɔ du côté de l'État ou du côté des partenaires est-ce que il y a un partenaire clé aujourd'hui qui vous accompagne dans ce processus? Non, partenaire foyi t'an bolo fɔlɔ an b'a ɲini na mais an ma foyi sɔrɔ o de kama n ko sani an k'o sɔrɔ an k'an bɛ dɔ k'an yɛrɛ fɔlɔ mais an mago bɛ partenaire la an mago bɛ ba ɲumankɛla an mago bɛ gouvernement ka dɛmɛ yɛrɛ la sirako la. D'accord. Voilà. Très bien. Bon, mais qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui Agoko Sikoro lié Bamako quartier folo ye. Mais qu'est-ce qui c'est pas quelles sont les raisons le fait que Sikoro a développé en 2026 là sans que faninko mais ebolo obe donc o glona mundi la mundi yo oke yala marabaga jugu de yake wa walma famali balaw de do mundi yake. Bon, bɛɛ b'a dɔn quartier kɔrɔ ale développement ka gɛlɛn dɔɔnin parce que a sigiyɔrɔ kun bɛ dɔrɔn n'a fɔ dugu de n b'a fɔ an bɛ village de donc bon ka na quartier ko ninnu bɛɛ don a la fo ka na bɔ i b'a dɔn dugu kɔrɔ o y'a sɔrɔ ala ma lotissé sigiyɔrɔ yɛrɛ lotissement kɛra je crois 99 enfants ninnu la ka taa donc i bɛna ye yɔrɔ bɔ dugu kɔrɔ hali lotissement fɛnɛ kari muso na kosɛbɛ parce que a kɛra ka mɔgɔw arranger pour que bɛɛ bɛ se ka sigi parce que regazement ko kun ka gɛlɛn donc ni nana o dɔrɔn o dugu kɔrɔ sugu a développement de ka gɛlɛn yɔrɔnin kelen ani yɔrɔ kura min bɛ yen nɔ ko mɔgɔw bɛ taa sigi olu t'a sigi a lotissement n'a baara la mais dugu kɔrɔ baara a ma nɔgɔn donc a bɛna fɔ fɔlɔ i n'a fɔ ni député sigiw ninnu kun bɛ waati min na a bɛna fɔ mɔgɔw kun tɛ sigiyɔrɔ tɔgɔ la i n'a fɔ nous comme n'a sigi a tɔgɔ la i n'a fɔ commune 1 commune 2 voilà pour que parce que bɛɛ bɛ sigi k'i ka dugu de k'i ka sigida de yiriwa donc fɔlɔ o kun tɛ sigiyɔrɔ tɔgɔ la c'est ça? Non wa o kun tɛ yen nɔ parce que an bɛ toujours ne ka juru tɛ sikɔrɔninka la quoi a jeunesse fara population fa ne ka juru t'o la élection min kɛra sikɔrɔninkaw de y'a dɔn k'a fɔ k'u dɔ bɛ yen nɔ olu législative ye u bɛɛ bɔra ka voter ne de commune 1 kɔnɔ a source bɔra sikɔrɔnin de la ne y'a 100% kɛ sikɔrɔnin bon n bɛ se k'a fɔ ne sikɔrɔninkaw dalen don na cogo ne yɛrɛ fana dalen don la ten parce que ne barajuru de bɛ yen nɔ donc ne bɛ fɛn fɛn kɛ sikɔrɔnin bɛ développer cogo min na o bɛ ne ka projet de la o ye ne ka objectif ye. Alors voilà monsieur Mali ka baara in kɔnɔna na i bɛ se k'a fɔ an na i b'a la ka gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔna na est-ce que c'est d'ordre ressources ou d'ordre de litige entre populations ou bien je ne sais pas est-ce que quelles sont les principales difficultés auxquelles aujourd'hui il y a buté à la bon difficulté min an bɛ se ka difficulté min sɔrɔ baara in na dɔrɔn o ye mɔgɔ ka se ka a faamuyabaliya ye n'i y'a faamu dɔrɔn k'a fɔ an bɛ baara min na an bɛ ka k'u yɛrɛ de ye parce que yɔrɔ yɔrɔ n'a ma saniya a banamisɛnnin tɛ ba denmisɛnninw ka fɛn hali denmisɛnninw ka wari mana bi dugu ma i b'a ye u b'a ta u bɛ tila ka don da kɔnɔ du kare kɔnɔna an ka sira fansi tɛ yen nɔ min tɛ wululu ye
donc mɔgɔw sensibiliser dɔrɔn k'u bila baara dɔ la dɔw b'a faamu dɔw tɛna faamu dɔw bɛ se ka k'a la gɛlɛya mais n'u y'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko baara in bɛ ka k'u yɛrɛ a bɛ digi dɔ la bi mais sini i b'i yɛlɛ i bɛ content donc baara in kɔni an bɛ ka kɛ ni sensibilisation ye an y'a kɛnɛbɔ caman sigi ka se ka population yɛrɛ informer o kɛnɛ dɔw bɛ yen nɔ halisa an tɛna saliya o la information na ka se ka baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na. D'accord. Alors défi ba jumɛn bɛ sigiyɔrɔnin bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ka côté la parce que an b'a ye k'a fɔ e bɛ baara o baara la grâce à la jeunesse parce que olu bɛ k'i accompagner i ka baara in kɔnɔ est-ce que aujourd'hui jeunesse ta fanfɛla la i n'a fɔ baarako ta fanfɛla wala i n'a fɔ opportunité ta fanfɛla la alors comment est-ce que vous êtes en train de travailler sur ces difficultés aujourd'hui en tout cas qui sont en train de miner la jeunesse de Sikoro? D'accord. Bon, jeunesse ta fanfɛla la m'a dɔn baara caman bɛ Sikoro ni parce que min ye hali jeunesse ka kɛnɛ i bɛ taa ye o tɛ jeunesse bolo ye an bɛ formation bolo la yɔrɔ min na formation fan o fan y a pas de foyer des jeunes foyi tɛ Sikoro ni bon i bɛna ye o gɛlɛyaba bɛ yen nɔ bon jeunes ka baarako fana na an b'a wuli ka jɔ o la même a ma mɛn a tɛ 15 jours ɲɔgɔn na bon sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na an y'a wuli ka jɔ kɛ ka an ka partenaires de wele fo ka wele bila mɔgɔ caman ma u bɛ se ka an ka mɔgɔ dɔw recruter cogo min na jeune diplômé sans emploi fana ka ca yan baara tɛ yen donc an bɛ wuli ka jɔ o la hali sisan ani jeunesse yɛrɛ an bɛ ka kurusiw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. Voilà. Donc il me semble qu'il y a de belles perspectives par rapport à tout ce que vous venez de dire i n'a fɔ sifinnakaw i ko ko yɔrɔ t'u bolo u yɛrɛ c'est comme sifinnakaw yɔrɔ tɛ u tɔgɔ la c'est ça. Bon, yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ mais a ma se ka aménager jusqu'à présent. Bon, musow ka yɔrɔ dɔ fana bɛ yen an ka centre multifonctionnel dɔ tɛmɛ n'o y'an ka mairie kɔrɔ ye. Sikoro mairie kɔrɔ a filɛ nin ye an ka pɔnda yɛrɛ la. A kɛnɛ bɛ yen nɔ mɔgɔw b'a kɛ fɛn sugu bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ. Donc ni partenaire dɔ sɔrɔla ka ninnu aménager an ka musow fana ka kɛnɛ fana bɛ yen nɔ an ma jɔ. Bɛɛ bɛ yen nɔ nin bɛɛ b'an ka baara kɔnɔna la ka se ka jɔ ka se ka aménager. Très bien. Alors monsieur le maire Djemkan tɔ ye minute fila dɔrɔn est-ce que et bien la baraka du Méné quand ambition baou du Membila dans les jours à venir puisque là vous venez juste d'arriver à la tête de la mairie de Sikoro. Bon, baraba maintenant ni ma jeunesse ka wuli ka jɔ ani dugu yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn na an sera ka ɲɔgɔn faamu o ye ka se ka debi min fɔ wuluwuluji ka jɔ Sikoro ni o y'an ka slogan fɔlɔ n'o bɔra yen nɔ an ka caniveau minnu bɛ yen nɔ an ka se ka jɔ an ka sira ninnu ka se ka aménager donc an kɔni an bɛ fɛ k'o de ko baara bɛɛ ye dɔɔnin dɔɔnin olu mana ban waati min an ka fɔ a des jeunes minnu kan ka aménager partenaires bɛ ɲini cogo min na komi an ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen an bɛ Sikoro ni mairie la don o don an mago bɛ partenaires ka wuli dɛmɛw na an ka se ka contacts ta ni ɲɔgɔn ye an bɛ se ka nin dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ wuluwuluji ko ninnu bɛ se ka jɔ cogo min na teliya an b'o la bon denmisɛnninw bɛ ni formation tɛ k'u kun a yɔrɔ nin tɛ yen nɔ an mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Sikoro ni si de t'an fɛ yen. D'accord. Voilà. Au cas où mɔgɔ minnu bannen bɛ ka sariya in labato n'u bɛ ka ji laboli a bɛ se u ye k'a kɛ yala ɲɛngili bɛ yen wa walima i kelen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o kama an ka Djemkan na tuguni o kuma. Bon pour le moment kɔni an bɛ ka sensibilisation kɛ sinon an bɛ ka baara min kɛ jamana yɛrɛ fana ka décision dɔ talen de don k'a fɔ ko wuluwuluji ko ka jɔ quartier bɛɛ lajɛlen na donc an kɔni an bɛ ka taa ni sensibilisation ye fɔlɔ ni mɔgɔw y'a faamu ka a dɔn an bolo donc an b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'u ma sɔn sariya min fana talen dɔ la wuluwuluji ko la donc o laban bɛna appliquer o kan an t'a fɛ an ta ka s'o ma bɛɛ k'a faamuya ka fara an kan an ka se ka baara in kɛ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la a ma kɛ ni wɔyɔ ye. donc kabini baara in daminɛ yala aw ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la aw ni dɔw. donc bon an ka baara in daminɛ an ma gɛlɛya sɔrɔ a la parce que dugudenw sufɛla fɛ ne b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ fɛngɛ k'u nɔfɛ fo zoro an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. donc su ye su ye ni ka jeunesse mɔgɔ bɛ bɔ. an bɛ bɔ fo zoro bɛɛ kɔnɔ voilà bon mɔgɔ yɛrɛ bɛ dɔw b'a faamu a bɛ diya o ye dɔw b'an bonya ni jiw ye dɔw bɛna kuma dumanw fɔ an ɲɛna donc o yɛrɛ bɛ encourager baara la. c'est ça. pour le moment an ma gɛlɛya sɔrɔ a la. bel exemple à suivre an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ monsieur le maire. alors je crois que nin bɛ dan sigi Djemkan na je crois que an nisɔndiyalenba don k'a fɔ ko mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ sifinnaka a fana b'a la ka baara min kɛ bi ayiwa mun de kan ka kɛ walasa k'a dɛmɛ bi je crois que les partenaires vous êtes là les partenaires du développement les partenaires également de l'État vous êtes tous là aujourd'hui a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'an balimakɛ dɛmɛ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ sigidaw la caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na ni mairie bɛɛ b'a kɛ a ta cogo la je crois que caman bɛ bɔ gɛlɛya ninnu fana la an b'i fo ka tila ka dugawu k'i ye
et ka mandat ko en konna na ala ka talifa nga dima et ala ka tout inika sifna ko inika jeunesse mo ko se gagner fam to gomina bara nu be se gagner merci à mon befo merci ne be dans sigawa jemkana babu kuyi élu par l'engagement donc la jeunesse au cœur du changement merci beaucoup maoulile kuyi makele monsieur Ousmane Sangaré maire délégué à la mairie de Sikoro. Merci beaucoup et merci à toute la population de Sikoro également. Mobila Jelen Fo, ka Philippe Belebelebadi, enflebo Bela Jelema Malik on fo Malik on Jamukai, namase ka ladje ni dimanche. Sini midi lundi awa ladje 11h midi ni ala sonama namase go sisoro. Abtana bolelo Bela Jelen sans fait chez le Fla officiel YouTube également Facebook. Bela Jelen soro non amba fo. Là où il faut avec un William Djemkana, Absika William et Rusitala, ni Oye, 63 0012 95 63 0012 95 à la Kahireke Mali. Merci beaucoup, monsieur le maire. Merci.